podcast sen ka ɲɛ ko 97 ye min bɛ lase Banɛma Sogoba ani Nathaniel Danbele fɛ. Bi Araba awirili kalo tile 30 san 2025 an ka verse kalanta bɛ bɔ Luka kitabu la. Luka kitabu sura 19 a verse 38. O yɔrɔ bɛ a fɔ an ye ko u ko masakɛ min natɔ filɛ matigi tɔgɔ la o ye dubaden ye. Hɛrɛ ka kɛ sankolo la, tanuli ka kɛ Ala ye sanfɛ yɔrɔ kɔrɔtalenbaw la. An ka Yesu Krista kunbɛ don o don i n'a fɔ masakɛ an ka ɲɛnamayaw la. Ni dusukun ye min falen bɛ ni tanulikan ani wale ɲɔdɔnkanw la. Ale nana walasa ka hɛrɛ sɛbɛ o cɛ labɛn ani ka Ala ka nɔɔrɔ o bila baara la anw cɛma. Jijalen ye nin ko bi an ka masakɛw ka masakɛ ka